An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kana ka bɔ Mali kɔnɔna na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛ bi kunnafoniw la waati ma bi ye juma ye bi juma bɛnnen bɛ nazara san kalo fɔlɔ ye janvier kalo bi o tile 13 ye ka bɛ 2023 san ma farafin kalo min n'o bɛ lasiri laban ye an b'a ladɔnna k'a fɔ bi o tile 20 ye jate la san kalo 6nan don hijira san 1444 san don o de bɛ kɛ ala k'a ɲɛ ka d'a ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'a ladɔnna k'a fɔ arabadon o bangasi dɔgɔjɔla dɔw olu bɔtɔra dɔgɔ la jariwale tigilamaw kɔni olu ka mobili dɔ minɛ ka taa n'u ye maa 6 bɔɲɔgɔnw bɛ mobili kɔnɔna na o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la lakanabaliya kɔni kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko waralen bɛ an sɔnko marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya tesidikaw fɛ yen nɔ o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la segu boli ale ni maa dɔw kɔni farala ɲɔgɔn kan minnu bɔra ɲɔnɔnkaw fɛ yen nɔ fo ka taa se dana masago ɲɛmaaba ma o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la yɛrɛwolo debusurularanpari ma olu ye fara ɲɔgɔn dɔ kɛ dɔgɔfurancɛ in kɔnɔna na o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumabɛ ka fara kunnafoni wɛrɛ kan ka lase ma o denkɛ n'a bɔlɔnkɛ fɛ Sidiki Kulibali ala k'a ɲɛ ka d'a ma kunnafoni an b'a daminɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ maa minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ ŋanamu kɔni ta ka ɲɛsin maaw ma Orange Money nasiraw fɛ min bɛ tali kɛ 10e arrondissement commissaire ale kɔni tɛgɛ kɛ o maa kofɔlen dɔ la a yirala k'a fɔ ninnu ka baara kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɛ u bɛ wulikajɔ kɔni de ta ka se ka taa crédit san kɔni na maaw fɛ ni ka se ka taa wariciw kɔni na o kɔni bɛ t'o la n'u kɔni sera k'i ka telefɔni kɔni sɔrɔ ka don u bolo k'u kɔni bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ ka se k'i ka nafolo kɔni sama ni k'a bila u kun n'i y'a ta k'a lajɛ ni maa kofɔlen yɛrɛ filɛ ni tɛgɛ kɛla la a yirala k'a fɔ ko kabini 2021 san ko ni cɛ kofɔlen k'a bɛ nin baara in na fɛɛrɛ kɔni kun selen tɛ ka sɔrɔ ka se ka tɛgɛ da nin kan min bɛ tali kɛ 10e arrondissement yɛrɛ kɔnɔna na ko maa camanw de tun bɛ yen nɔ minnu sera ka taa damakasi sɛbɛn kɔni don ka yira k'a fɔ ko ni maa kofɔlen kɔni a kɔni nana sanni feere la olu fɛ ka se ka wari kɔni ɲini Orange Money siraw fɛ k'o senfɛ k'a kɔni taara ni olu ka wari caman ye o maa caman kun ye damakasi sɛbɛn kɔni don nka yirala k'a fɔ 10e arrondissement commissaire ale kɔni ka wulikajɔ kɔni senfɛ olu sera ka tɛgɛ kɛ ni cɛ kofɔlen in na sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔni kɔfɛ a yirala k'a fɔ maa minnu nana damakasi sɛbɛn don ko o wari musala k'a taara a yɛrɛ sɔrɔ sefa wari miliyɔn 6 bɔɲɔngo ko ni maa kofɔlen k'a sera k'o ndaraki o maa kofɔlen ninnu na an bɛ dugawu de kɛ ka se ka furabɔ ni maa sugu ninnu ka woro ɲɛma tɛgɛ ka se ka kɛ o la yarabi ala k'o hakilinaw sabati n'an bɔra ye arabadon o bangasi marabolo kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnnenya dugu bɛ n'a fɔ ma sɔgɔbiya ani paro ni ɲɔgɔn cɛ a yirala k'a fɔ kuma bɛɛ nin yɔrɔ kofɔlen kɔni mobili kɔni min daraki ka tunu n'u ye nin yɔrɔ kofɔlen na jango marifaci baaraw ko kɔni bɛ kɛ jariwale tigilamaw fɛ nin yɔrɔ kofɔlen nin kɔni na kunnafoniya ka fɔ la arabadon o lɔgɔjɔlaw kɔni olu kɔni sera nin yɔrɔ kofɔlen na jariwale tigilamaw u y'u ka mobili kɔni minɛ mobili min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko bisu dɔw b'a fɔ a ma ko 207 o kɔni minɛna ka taa n'a ye kungo kɔnɔna na a n'a maa bɛɛ lajɛlen a yirala k'a fɔ u selen na kungo kɔnɔnaw kɔni na u ye musolaka bɛɛ lajɛlen kɔni bila nka min ye cɛ kofɔlen ninnu kɔni ye k'olu kɔni ni mobili kɔni bɛ bolo la hali ni yɔrɔ la k'u ma se ka bila seereya dɔw ka fɔ la ko maa 6 bɔɲɔngo don dɔw ko a ka ca n'o ye yaasa ka pereiratigɛ d'a ma Cheikh Umar Toloba b'an bolo nɛgɛ kan an balimakɛ tɔgɔ ni jamu ka bɔ min tɔgɔ Cheikh Umar Toloba n bɛ bɔ Banɲagara mara la Cheikh Umar an ye kunnafoni sɔrɔ ko arabadon ko jariwale tigilamaw ye a ka lɔgɔjɔ mobili dɔ minɛ ka taa n'a ye kungo kɔnɔ a ko kɛra cogo di i y'a fɔ cogo min na arabadon an ka lɔgɔjɔ mobili minnu bɛ bɔ Bankas ka taga Banɲagara n'a fɔ o ma ko minibus o de ye mɔgɔw ta k'a bɛna Banɲagara an ka pont dɔ bɛ yen nɔ ko Sɔgɔbiya ani Paru dugu ninnu ɲɔgɔn cɛ pont in de bɛ yen o yɔrɔ de la jihadi tigilamɔgɔw n'o ye terroriste ye u ye jan da u ɲɛ ka mobili minɛ ka tɛmɛ tu kɔnɔ muso fɛnɛ kun b'a kɔnɔ u ye muso bɛɛ lajigin ko muso ka taa so u taara ni cɛ ninnu bɛɛ ye kungo kɔnɔ information laban b'an bolo k'u ye cɛ dɔw bila ko halisa ko cɛ dɔw b'u bolo dɔw ko mɔgɔ 6 dɔw ko k'a ka ca n'o ye an bɛ welewelemada kɛ Mali gouvernement ye hali bi ka d'a kan sɔrɔsiri bɛ fanga la k'a f'u ye k'u hakili to nin yɔrɔ in na kosɛbɛ nin yɔrɔ in a ka kɛ ni san 2 san 3 ye don o don mobiliw de bɛ ka attaquer nin yɔrɔ in na u tɛ lɔgɔjɔ mobili to u tɛ mobili personnel to u tɛ car to u tɛ foyi to remorque mɔgɔw ka balo sira kelen min ye ni an ka dɔgɔnɔdugu bɛ balo ni a sira ye n'a fɔ ma ko route de poisson k'a daminɛ Sevare fo Burkina o yɔrɔnin a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko Sɔngɔbiya ani Paru an bɛ ka a yɔrɔ in tɔgɔ da ko mobiliw ka lahara ka d'a kan a kɛra mobiliw kaburu don ye o kama an bɛ laɲini kɛ Mali autorité fɛ hali bi n'a ka bi u k'u hakili to nin yɔrɔ in na ka se ka o yɔrɔ in lakana walasa mɔgɔw bɛ se ka va-et-vient k'a yɔrɔ la cogo min na. Ka kɔni ye an tun ye kibaruya sɔrɔ ko maa 3 yɛlɛla mugujugu kan k'olu kasaraw ni
na o kuma ye tiɲɛ wa a kɛra Timisa mara la le 5 janvier tɛmɛni ni y'a ta ka lajɛ musolakaw de don u bɔtɔ don dugu dɔ bɛ yen nɔ ko Kiri a bɛ Timisa mara la k'u bɛ taa sangafo la kungo kɔnɔ u yɛlɛla mini kan ala y'a kɛ muso dɔ bɛ yen nɔ a n'a den fitinin den min b'a kɔ la u nin tora o kasara in na an b'a fɔ Mali autoritéw ɲɛna hali bi n'a ka bi u ka u cɛsiri nin yɔrɔ in mɔgɔw bɛ se ka lafiya cogo min na sinon a ma nɔgɔn ne walayi san joli an bɛ nin lahala in na don o don mini don o don attaque hali bi n'a ka bi u ka n'u bolo jigin u k'u cɛsiri hali bi walasa lakana bɛ se ka na nin yɔrɔ in na cogo min na kumagalama min bɛ ne bolo maliyɛnw an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an bɛɛ ye fa kelen ba kelen de an ka to k'a fɔra k'a fɔ ko nin kɛlɛ in ye siya kɛlɛ tɛ ni tun bɛ tali kɛ Sheikh Umaru Toloba ale ka seerew la y'a fɔ cogo min na yarabi fɛn bɛɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni basigi an ka jamana kɔnɔ ala k'an bila o sira kan n'an bɔra yen an sɔnko marabolo kɔnɔna na kunnafoniyaw ka fɔ la ko lakanabaliya kɔni ko waralen bɛ nin waati laban ninnu na dɛ n'i y'a ta ka lajɛ ko tesidikaw yɛrɛ fɛ yen nɔ ko tesidi kɔni datugulen bɛ a bɛ kuma jan bɔ wele kɔni bilalen bɛ ko hali sisan ko tesidi kɔni ko bilalen bɛ jadiwale tigɛlamaw ka bolo kan dɛ yaasa ka priorité d'a ma Yusufu Musa ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn mɔgɔw dɔ nana o bi ka kow dɔ kɛ mɔgɔw la i n'a fɔ Gawo sira la dɔgɔkun tɛmɛnen u ye mobile dɔ lajɔ ka marifa kisɛ ci mɔgɔ la an sɔngɔka dɔ sara a bi bɔ basigi ma a ka mɔgɔ fɛn fɛn bɛ mobile kɔnɔ o fana k'u lajigi k'u bugɔ fɔ k'a ɲɛ an ka mɔgɔ dɔ bɛ an sɔngɔka dɔn min bi taa lɔgɔjɔ la lɛlɛw ye ni banbantu u b'a fɔ minnu ma ko Jesu donna ɲɔgɔn na parce u ye kuma jugu dɔ fɔ ɲɔgɔn ma tilala ka taa ka n'a minɛ ka taa n'a ye kuna sini u nana fɔ ko u y'a faga i y'a ta an sɔngɔ mara yɛrɛ de la Baraka chef de village u delila ka min minɛ novembre kalo la u y'a bila a bi kilo 5 bɔ a nana a ka kɛnɛ a farikolo la a ka kɛnɛ fana a hakili la n'i y'a ta Tinahama Bura Talate ani Tesito u bɛ an sɔngɔ Tesito fana sisan u jɔrɔlenba de don parce que Tesito bɛ jihadisiw ka bolo kan mɔgɔ se ka taa Tesito a se ka na Mali ka mara bi jɔ lelehoy bagi yɔrɔ la ni bɔra bagi yɔrɔ la fɛn fɛn bɛ no Tesito o ye jihadisu donc am se ka fɔ ko min bɛ jihadisu bɔra sisan yɛrɛ o ye Tesito commune ni tun bɛ tali kɛ Yusufu Musa ale ka seerew la an sɔngɔkaw fɛ yen nɔ u y'a fɔ cogo min na yarabi ala k'an ka jamana lakana n'an bɔra yen kunnafoniya y'a yira k'a fɔ délégation dɔ kɔni bɔra ɲɔnɔnkaw fɛ yen nɔ u nakun tɛ dɔwɛrɛ dɛ o y'a yira k'a fɔ Segu boli k'o bɛ ka baara min kɔni sigi sen kan ani dɔgɔnɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya Dana Amasako Magaw k'u ye fara ɲɔgɔn kan kɔni kɛ k'u bɛ se ka jadiwale kɛlɛ cogoya mun na délégation in kɔni bɔra ɲɔnɔnkaw fɛ yen ka se ka na damakasi kɔni kɛ Segu boli ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko jɛkulu in sigi kun ye bɛn ni kelenya ye fɛɛrɛw ka kɛ bɛn ni kelenya bɛ se ka olu sɔrɔ ko n'i y'a ta ka lajɛ k'olu ye gɛlɛya dɔw sɔrɔ donsolaka dɔw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ko Sinɛ Danbele o kɛnɛ kan min bɛ tali kɛ Dana Amasako tɔgɔ la olu ka ɲɛma n'o bɛ tali kɛ Mamutu Bujegele ale tun b'a kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ o filɛ délégation min bɔra Nunu n b'o fo ka waleɲuman dɔn d'abord ni yɛrɛ bɛ bɛn de fɔ o don samedi an de réunion ni kɛ an ko kɛlɛ ni dɔgɔnɔ kɛlɛ tɛ fulaw ni dɔgɔnɔw ka kɛlɛ tɛ fulaw ni bamananw ka kɛlɛ tɛ fulaw ni mɔsi ka kɛlɛ tɛ kɛlɛ ni ye terroriste kɛlɛ de o terroriste kɛlɛ ni an de bɛ jɛ ka kɛlɛ ni kɛ donc bi délégation min bɔra Ɲɔnɔ ni olu ye rencontre min kɛra o don o y'a ye a diyara o ye a bonyana o ma ko Segboli ye initiative min ta ni ani Yusufu Toloba donc ko olu b'a la bi olu b'a la sini olu bɛ bɛn de nɔfɛ olu ye misigɛnnaw de u ka yɔrɔ mɔgɔ dɔw tun bɛ yen olu de tun ye accord signé ni jihadisiw ye mais olu min ye accord signé ni jihadisiw ye olu bolila dɛ olu bolila ka dugu nin to yen maintenant dugu kɔni bɛ yen maintenant olu bɛ min ɲini État ka olu protéger Dozo ka olu protéger ale ye Sinɛ tɔgɔ fɔ n ye Sinɛ yɛrɛ wele sisan donc fulako tɛ dɔgɔnɔko tɛ bamananko tɛ an ye fa kelen an ye ba kelenw de an bɛ jɛ ka Mali de bɔ bolo la an bɛ jɛ ka Mali de ko k'a jɛ donc an bɛ min ɲini o de nin ye donc bi tɛmɛlen kɔ ni aw taara aw ka denw minnu bɛ jatisiya la ou bien aw dɔgɔnin min bɛ jatisiya la aw b'a dénoncer u k'u sen bɔ a la dɛ u k'u sen bɔ a la pour que Mali bɛ se ka segin Ɲɔnɔ mara bɛ se ka segin a ka malo la ni Ɲɔnɔ binna o kɔrɔ ko Mali binna parce que Ɲɔnɔ ye Mali grenier de Mali jiginɛ o ye Ɲɔnɔ de donc aw denw minnu bɛ yen aw dɔgɔnin minnu bɛ yen aw balima minnu bɛ jatisiya la a b'a fɔ olu ye u k'a bɔ jatisiya la u kana fara boli ka initiative ni kan fula o fula e bɛ bɛn de nɔfɛ e bɛ bɛn de nɔfɛ pour que Mali ka taa ɲɛ i kana fara boli ka initiative ni kan ni tun bɛ tali kɛ Dana Amasako ɲɛma la Mamutu Bujegele
kuma kulomayɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ dɛ u dɔnbaga minnu be yen n'olu bi jadi wale tigilamaw nɔfɛ kungo kɔnɔnaw na u ka fɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka wele bila u ma u ka bɔ jadisiya la ka se ka na faraw kan u bɛɛ lajɛlen ka se ka faso jɔ kɛnɛ ka yen nɔ Segu Boli ale ye ɲɛfɔli kɛ ka tila ka wele bila Sinɛ Danbele ma hali bi u k'u timinaja ka se ka jadi wale tigilamaw kɛlɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ minnu tɛ jadi wale tigilamaw ye k'olu gɛrɛ u yɛrɛ la walasa bɛn ni keleya bɛ se ka sabati cogo min na an ka Segu Boli lamɛn. An y'a décider an m'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma fɛn fɛn bɛ se ka na ni bɛn ye cogo min na Mali fan bɛɛ la an b'a kɛ ni an balima filaw ye minnu bɔra ɲɔnɔ u bɔra ɲɔnɔ mara la ka na parce tɔɔrɔ dɔw b'u kan ka ɲɛsin Sinɛ Danbele ka tɔɔrɔ b'u kan kosɛbɛ o de y'a to u wulila ka se a ma u y'a mɛn k'an ni Danamasabu y'an bolo di ɲɔgɔn ma bɛn bɛ se ka na cogo min na ne ka jate la fana Masina donso ani Siyano ni Dɔgɔnɔ donso ni fɛn fɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛɛ fa kelen ba kelen donso bɛɛ fa kelen ba kelen an bɛ se ka message mun lancer bi u nakun ye mun ye an bɛ fɛ Sinɛ k'a dɔn n'u bɔra yan ka se ɲɔnɔ a k'a dɔn ninnu fila fɛn fɛn filan kɛrɛfɛ ninnu tɛ jadisiw ye ninnu bolila ka na de ka n'u yɛrɛ confiant na k'a dɔn problème bɛ yen k'a ɲɛfɔ an bɛ message mun lancer Sinɛ ma n'a ɲɛ dara ninnu kan a k'a dɔn jadisiw tɛ filaw de don bagangɛnnaw de don bagantigiw a k'u minɛ komi a b'a yɛrɛ minɛ cogo min na a bɛ se k'u lakana cogo o cogo k'u lakana an k'an bolo di ɲɔgɔn ma u bɛ se ka dɛmɛ fɛn fɛn lase an ma ka na ni bɛn ye cogo min na u fana ka baara bɛ k'o ye u nan'u bolo d'an ma ni tɔɔrɔ b'u kan yɔrɔ min na ni fanga bɛ yen u bɛ se fanga ma k'a ɲɛfɔ fanga ma k'a ɲɛfɔ État ɲɛna ni État t'o yɔrɔ nin fana ni donso bɛ yen u b'a ɲɛfɔ donso na parce que donso ni État ani an bɛɛ fa kelen ba kelen ye jugu kelen de b'an na o ye jadisiw ye olu na tɔɔrɔ jamana kɔnɔ o don an b'an bolo di ɲɔgɔn ma Danamasabu président yɛrɛ bɛ yan u nana u y'u ka problème bɛɛ ɲɛfɔ mais an bɛ se ka na ni fɛn fɛn ka na ni bɛn ye cogo min na ka se ka bɛn kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ an b'a kɛ ne yɛrɛ Segu Boli bɛ message mun lancer Sinɛ Danbele ma a k'a jija mɔgɔ minnu m'a min mɔgɔ minnu m'a bɔ mɔgɔ min ma tɔɔrɔ kɛ a ka tɔɔrɔ kana s'u ma parce que maliyɛnw don an bɛɛ ye fa kelen ba kelen a k'a jija a ka tɔɔrɔ kana se mɔgɔ tɛ jadisi ye mais n'a ye jadisi ye yɔrɔ n'a bɛ se k'a traquer a k'a traquer n'a bɛ se ka fɛn fɛn kɛ jadisi la a k'a k'a la mais mɔgɔ n'a b'a dɔn jadisi tɛ a k'a jija a kana s'u ma a kana s'u ka dugu ma a kana tɔɔrɔ la s'u ma mais mɔgɔ jadisi ye n'a bɛ jadisi dɔn a kana jadisi to yen mais mɔgɔ n'i b'a dɔn jadisi complice fana don n'i bolo dar'a kan i kana faga État bi yan o kama i b'a ta k'a di gendarme ma ou i b'a ta k'a di sɔrɔsiw ma n'u bɛ se ka enquête minnu kɛ u b'a kɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Segu Boli ale ka seerew la y'a fɔ cogo min na yarabi ala ka bɛn ni keleya sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye kunnafonidilaw ka ɲɛmaaw sankura hukumu kɔnɔna na olu ye fɛɛrɛ kɛ ka se ka taa foli bila jamana ɲɛmaa la a dagayɔrɔ la Kulubakaw fɛ yen nɔ o kɛnɛ kan kunnafonidilaw ka soba n'o bɛ tali kɛ Maison de la Presse o ɲɛmaaba Bajugu Dante ale ye foli min kɛ an ka lamɛn. Den ye laada ko ye ni san yɛlɛmana an bɛna jamanakuntigi fo ka dugawu k'a ye ani ka dugawu ɲini a fɛ an nana kuma fɛ an ka baara yɔrɔw kunnafonidi yɔrɔw gɛlɛya minnu b'an kan an y'a ɲɛfɔ a ye ani jamana yɛrɛ kɔnɔ koba minnu b'a la ka kɛ an hakilila ye fɛn minnu y'a la an y'olu fɔ a ɲɛna ani a ka d'an fana ye jamana bɛ se ka dɛmɛ minnu don an ka baara in taabolo la ka kɛ n'a sariyaw tali ye an y'o kumaw de fɔ jamanakuntigi ɲɛna o kumaba ye min ye sariya minnu yɛrɛ bɛ kɛ ka kunnafonidi ko ɲɛnabɔ n'o y'a texte ye an kɛmɛ ka texte 6 de don projet de loi 3 ani projet de décret 3 en même temps an ka structure publique n'o ye ORTM ni AMAPI ye gɛlɛyaw b'u fana kan a ka kan jamana k'i janto o la kosɛbɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Banjugu Dante ale ka seerew la o kɔfɛ Haute Autorité de la Communication n'o ye haki ye o ɲɛmaaba Gawusu Kulubali ale fana ye ɲɛfɔli min kɛ a kɛnɛ kan o filɛ. An nana k'a ɲini Ala fɛ sankura 2023 ye a ka kɛ Mali ma hɛrɛ ye a ka kɛ Mali ma basigi ye a ka kɛ Mali ma lafiya ye ka d'a kan san tɛmɛnenw gɛlɛyara mais an yɛrɛ ka jateminɛ kɔnɔ faamaw y'u jɔyɔrɔ fa u bɛɛ k'u jɔyɔrɔ fa donc an bɛ se ka min kɛ o ye kunnafoni dinaw ye k'a ɲiniw fɛ alors u ka faamaw senkɔrɔma dondo walasa baara bɛ nɔgɔya an bɛɛ bolo bawo ni mɔgɔw kunnafonina ka ɲɛ a b'a to dusukun bɛ da alors mɔgɔw bɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an ka baara fana ye ni minnu ye sira bila ka u la nati sira ɲuman fɛ u k'a dɔn k'a fɔ bon baara u yamaruyalen bɛ k'a kɛ kunnafoni u yamaruyalen bɛ k'a di mu yamaruyalen bɛ k'a di sariya de kɔnɔ donc an nana ka n'o yira faama la ani gɛlɛya ni fitinin minnu banna k'olu dɔw fana fɔ walasa u bɛ se ka an dɛmɛ k'olu gɛlɛyaw wuli cogo min na. Ni tun bɛ tali kɛ Gawusu Kulubali la kɛrɛnkɛrɛnnenya haki ɲɛmaaba don a fɔra cogo min na fɛn fɛn da ka d'an ka jamana na yarabi ala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye dɔgɔfurancɛ in kɔnɔna na an ka minisiri damadɔ olu ye taama ta
ka taa Kulikoro marabolo kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Numubugukaw fɛ yen nɔ a kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ ɲamalamara yɔrɔ min bɛ yen nɔ ka se ka taa sɛgɛsɛgɛli kɔni ta ka ɲɛsin o ma fɛɛrɛ mun kan ka se ka tigɛ ɲama bɛ se ka lasago cogo min na a kɛnɛ ka yen nɔ minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ bolimafɛnw ni sirabako ko ɲɛnabɔli kama Madina Sisoko ale ye kuma min fɔ a kɛnɛ kan o filɛ. An bi wulada in na hukumu mun kɔnɔ o ye n'an ka ɲamaw bɔra an ka sigidaw la a bɛna ka na se soba min kɔnɔ yan n'o bi Kulukorokaw fɛ yen an nana ka n'o lajɛ san décembre kalo tɛmɛnen tile 19 an ka minisiri ɲɛma yan n'o nana ɲɔgɔn fɛ an nana ka na lajɛliw k'a la lahalaya mun b'a la o lahalaya o kun tɛ maa nisɔndiya mais bi wula in na an yɛrɛ nana an ye munumunu salo k'a kɔnɔna la an y'a ye dɔw bɛ laɲini dɔw kun bɛ yen an y'o fɔ o laɲiniw sabatira ɲama ninnu olu kun bɛ kan ka don so min kɔnɔ u kun ma don o kɔnɔ u kun yɛrɛyɛrɛ mɛn fa bɛɛ fɛ mais bi ala barika la an ka mairie Bamako mairie o y'i jija ka ɲama ninnu jɛrɛ u don a kɔnɔ nka a donna a kɔnɔ a ma don a kɔnɔ ka ɲɛ laɲini dɔw bɛ olu kun kan ka sabati walasa baara kun ka kɛ baara ɲɛnen mais yɔrɔnin dɔw y'a jɛ fan dɔw bɛ yen an y'a jateminɛ sa tasuma kɛmɛ k'olu sɔrɔ parce que so min jɔlen filɛ ni ɲama minnu kɔnɔ a ma dabɔ ɲamazo kama mais a dabɔra de ni ɲama nana ɲama bɛ se ka baara kɔnɔ cogo min walasa ɲama bɛ se ka bayɛlɛma k'a kɛ ko wɛrɛ min bɛ se ka kɛ maaw mago ɲɛfɛn ye mais yɔrɔ min jɔlen don o baaraw tɛ ka laɲini a kɔnɔ an ye an tugu fara ɲɔgɔn kan n'an bɔra yan n'an dara an bɛ taa ɲɔgɔn ye dɔw kɛ laɲini minnu kan ka kɛ walasa so min jɔlen filɛ n'o o so bɛ se ka ɲama in baara ka ɲama in kɛ mago ɲɛfɛn wɛrɛ ɲama in kɔni so jɔra mais so ma jɔ ten k'i bɛna ni ɲama ye ka bɔ an ka dugu kɔnɔ ko ka n'a bila a kɔnɔ n'o kɛra a bɛ kɛ ɲamazo ye a tɛ kɛ ɲama bayɛlɛmani yɔrɔ ye donc fɛn dɔw bɛ yen nɔ olu kɛra mais fɛn caman bɛ yen o b'a jɛ walasa a lawulila min kama a ka se k'o baara kɛ donc ni nin don tɛmɛnenw kɔfɛ n'an ye ɲɔgɔn ye an bɛ sigi ka hakilinaw fara fara ɲɔgɔn kan walasa an bɛ se k'o laɲiniw bɛɛ waleya sisan tasuma min b'a kɔnɔ sigida minnu b'a kɛrɛfɛ a sisi bɛ ka se olu ma a bɛ ka kɛ degun ye ni maa n'i b'i sigiyɔrɔ la i b'i suna yɔrɔ la i b'i wuli yɔrɔ la n'i y'a fɔra k'i ka to sisi ni dimɔgɔ minnu b'a cɛ la a bɛ sigi gɛlɛya dɔɔni donc an y'a jateminɛw kɛ an tɛ se k'a fɔ k'an b'a ban bi mais sini ma an bɛna fara ɲɔgɔn kan ka kulu min sigi ne ka minisiriso min ɲɛsinnen don sirabaw ni taa ni ka seginw ma minisiriso min ɲɛsinnen don jamana cɛbɔli ma minisiriso min bɛ yen n'olu ɲɛsinnen don lakana ma an bɛna an fara ɲɔgɔn kan ka jateminɛ kɛ minɛn min bolo min seko ye min ye an bɛna n'o ye. Ni tun bɛ tali kɛ minisiri ka seerew la Danbɛlɛlakaw furumuso Madina Sisoko a fɔra cogo min na yarabi ala ka ɲama bɛɛ lajɛlen lasago an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen yɛrɛwolo debu surulɛran parma olu ye fara ɲɔgɔn ba dɔ kɔni kɛ a kɛnɛ kan min bɛ tali kɛ Sidiki Kuyate la ale kɔni ye wele bila an ka jamana maire-lakaw fo ka taa se kiiri tigilamaw baara ka kɛ tiɲɛ kan walasa Mali kura o bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na Sidiki Kuyate ye kuma min fɔ a kɛnɛ kan o filɛ. N'i ko i ka jamana n'i ko i ka jamana diinɛ n'i ko i ka jamana danpe n'i ko i ka jamana kan n'i ko kakakaw yɛrɛ e ni bɔnɛ. O de kama don min na min yɛrɛwolo sigi cɛ parti politique a donni ma 1% des partis politiques o ma sɔrɔ pour que ka se k'u jɔ an ka nin kɛlɛ kɔfɛ parce que parti ninnu créé kun tɛ jamana ani jamana kɔnɔdenw ye mais a yera ko an ka parti ninnu olu de maires sigi ye ka députés sigi ye ka ministres sigi ye a députés a ministres bi u kelen don an bolo bɔnɛ sonw don namara tɔw don dugucilaw don a maires y'an ka sigi gɛlɛya u ka députés y'an ka sigi gɛlɛya bi an y'a ye don min na Assimi bɛ sigi fanga la le procureur général Mamadou Timo ko monsieur le président kiriko ta i bolo fila la n'i ma ta i bolo fila la jamana kɔnɔ wari min sɔnna ka bɔ jamana wagandɛ kɔnɔ wari kelen de bɛ ka kolongolo ka jigin ka na dans les cours et tribunaux yene i b'a ye finman bɛɛ ɲɛ b'a la a bɛ wolo ko jɛman a bɛ fɔ ko la justice elle est indépendante justice ka indépendante tɛ se ka finman kɛ jɛman ye a b'o fɔ mun fɛ an ye jugement y'an ɲɛna ka jugement kɛ k'a ban ka certificat de non recours bɔ o jugement kelen o taara reparant o y'o reparant cogo jumɛn kɔrɔlen min kɔrɔsi bɛ yen k'o numéro falen i yɛrɛ b'a ye numéro kelen sigilen don bigi la ka taa kiiri wuli n'o ye maa o bɛ yen a ka dugukolo nɔfɛ ka kiiri kɛ ko duguma fo sanfɛ san joli bɛ kiiri la kiiri bannen kɔfɛ k'a ka certificat ta certificat de non recours a ka dugukolo min n'a b'o nɔfɛ permis de b'a bolo dugukolo kan k'a bɛ taa ka titiri dilan u ye sɛbɛn bɔ k'a d'a ma k'a tɛ se ka titiri dilan ka yɔrɔ la an bɛ min fɔ maliyɛnw ɲɛna yan ni bingali tɛ cɛ titiri ci yɔrɔ di mɔgɔ ma koyi ni bingali tɛ i ka permis b'i bolo dama karo la kiiri kɛra k'i ka yɔrɔ ye ta ye kiiri bɛ ni mɔgɔ min cɛ o ka se ka taa fɔ k'e tɛ titiri bɔ i ka yɔrɔ kan an bɛ mun de Mali sigi la bi c'est comme u ye titiri kɛ fɛn dɔ de an ma min faamu quoi u bɛna sigi ka du kan dɔrɔn k'a minɛ jamana kɔnɔ an y'a ye e bɛ taa dugukolo san vente aux enchères la
juge wɛrɛ bolo o dugukolo kelen bɛ tila ka minɛ o juge kelen fɛ ne ko Allahu Akbar nin bɛɛ kɔ fɛn belebele tiɲɛni belebele ye min ye an ka jamana kɔnɔ yuruguyurugu mais ni yuruguyurugu fɔra an b'a ye politigimɔgɔw ye wari minnu ta mais min bɛ ka kɛ ka kiiriw tiɲɛ min bɛ ka kɛ diɲɛ dugu la an senkɔrɔ maanifin kurukara kelen san 30 san 25 san 15 kiiri la bisimila ye o min kiiri ye fu ka siri danna ne fu ma siri danna cɛninw ti lafiya ni n'u ma lafiya mɔgɔw dusukun tɛ kɛ fanga fɛ ni mɔgɔw dusukun ma kɛ fanga fɛ cɛ fanga ti banba a ti sinsin. Ni tun bɛ tali kɛ Sidiki Kuyate ale ka seerew la yɛrɛwolo debusuru rampart maaw tɔgɔ la a fɔra cogo min na yɛrɛbɛla ka jamana in basigi n'an bɔra ye Balabugukaw fɛ yen nɔ olu ka sifinnakaw kɔni bɔra ka fara u ka danganda bosolaka minnu bɛ yen nɔ olu ka musow u kɔni fara ɲɔgɔn kɔni kɛ k'a yira ka fɔ ko maa dɔ kɔni bɛ yen nɔ ko bɛ fɛ ka taa olu ka terrain kɔni minɛ u la olu ka ntolantan kɛnɛ min bɛ yen nɔ ko bɛ fɛ ka t'o minɛ fo ka taa se bosow ka danganda ma a kɛnɛ ka yen nɔ min bɛ tali kɛ sifinnakaw fo ka taa se musolaka dɔw ma an k'olu ka seerew lamɛn. Adamaden n'a bɛ ko ko kɛ a ye ko situation normale yɛrɛ dɔn fɔlɔ parce que an bɛ ka jeunesse fɔ jeunesse a n'an ka bozo danga bɛ ɲɔgɔn kan cogoya min na an bɛ kuma ni ko yɛrɛ situation géographie yɛrɛ de ye ko yɛrɛ sariya de b'a fɔ cogoya min na an ye hakilina kura de ta jamana kɔnɔ ko Mali kura o Mali kura in dabɔlen bɛ mun kama ko maliyɛndenw bɛ k'u yɛrɛ retrouver Mali kɔnɔ jamanaden bɛɛ ka i yɛrɛ sɔrɔ jamana kɔnɔ k'a dɔn k'a fɔ k'i ye maliyɛn ye k'i ka maliyɛnya ko mɔgɔ si se k'i ka maliyɛnya don galama la bon o hakilina min nana ka na d'a ma ko baara ka kɛ n'o ye ko jamana ka jɔ n'o ye hakili jugujugu dɔw de bɛ ka nalen bi ko fɔlu ko o tiɲɛ parce que n b'a fɔ mun na an ka bozow bɛ yan nɔ a ka ca san 50 ye n kɔ ye ne min bɛ kuma la bozo ninnu bɛ yan depuis ne ma wolo san 50 kɔ a ka co ye Mali sariya bɛ min fɔ k'a fɔ ko k'a daminɛ baji kɔnɔ ka taa bila mètre 100 k'o bɛɛ ye jikɔnɔfɛnw de ta ye ani bozow ani nakɔforo sɛnɛlaw ani minnu bɛ activités k'a kɔnɔ bon o de bɛ Mali sariya kɔnɔ bon n'a b'o kɔnɔ ko mɔgɔw sɔrɔla k'olu ye papier bɔ o la ko papier ko c'est légitime anw t'a dɔn papier min b'u bolo mais papier ni anw t'a yɛrɛ kɔni bi an t'a yɛrɛ kɔni sini. An bɛ ka ɲaare ka bɔ anw fitinin anw bi yan an ka ca san 7 bi anw bi yan mɔgɔ bɔra anw na o ka ca n'o bɛ yan anw ye wɔrɔbɔw kɛ wɔrɔ tun bɛ min dangan na yan walahi ale wɔrɔ tun bɛ min dangan na an sigila an b'a ye an bɛ kunu kɔnɔ ka mɔni kɛ anw mɛnna yan dɛ ni maa min ko k'i bɔ anw wuli i ye tasuma kan ta dɛ wa fɔ anw zu anw de wuli ka bɔ yan an y'a faso le sigi k'an faso bila an n'a fɔ ka na sigila fɔw taara k'anw don yan anw n'a jɔ olu bi yan saw tun bɛ yan anw y'a gɛn minnu bɛ yan anw y'a gɛn nkolonko tun bɛ yan anw y'a gɛn pɔlɛ kɛra pɔlɛ k'a sɔrɔ anw bɛ dangan yan a ye sɔli dɛ. Ne tɔgɔ Fatumata Tangara nin dagatigi ala de b'a sara mɔgɔ dama min bɛ yan nɔ ni dagatigi yɛrɛ t'o bɔyɔrɔ dɔn n'a y'u bɛɛ reçoit yan nɔ dan t'o la mɔgɔ baden de bɛ yan nɔ a ɲɛna mɔgɔ min ma an bɛ wele min bila ɲɛmaaw ma u bɛ se fɛn o fɛn na u k'anw dɛmɛ se t'anw ɲɛ dabali t'anw ɲɛ anw n'an denw n'an cɛw de bɛ yan nɔ u k'an dɛmɛ ala kama kira kama u ka k'an jigi ye. Ni denmisɛnninw mana n'an bolo o dɔgɔtɔrɔ fila b'an ka baji nin kɔnɔ an bolo n'an bilamusow banana o banakɛ fila b'an ka daga ni an ka baji kɔnɔ ɔ n'a fɔra ka wuli ka bɔ o la an bɛ taa fa jumɛn kunu b'an bolo kunu bɛ se ka bila gele kan. Maliyɛnw bi an bɛ magari fɛn fɛn la an yɛrɛ ka mɔgɔw nɔya bɛɛ ye n'a fɔra bi fɛn dɔw bɛ kɛ réservé k'u bila an ɲɛ k'an denw an mɔdenw k'u bɛɛ bɛ tila ka nafa dun n'a fɔra bi o weleweledaw o kɛlɛma dɔgɔliw olu de bɛ ka kɛ tuguni ka tila ka taa don an yɛrɛ kan k'a lakana ka tila ka kuma nasɔn dɔw fɔ o tɛ ko ɲɛnama ye donc an k'a fɔ maliyɛn denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen ɲɛna ne bɛ denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen wele bɛɛ ka wuli k'i jɔ k'i ka sigida la ka na sabula an y'o fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna bɛɛ ka wuli ka dɔ k'i ka sigida an b'o de la yan n'a fɔra ko mɔgɔ bɛ wuli ko ka na k'an ka yɔrɔ k'o sanna n'o fɔra o y'an ka espace an ka ballontan terrain an tɛ se ka fiɲɛ sama yɔrɔ minnu na an tɛ se ka jigin baji kɔnɔ sira bɛɛ gerennen don denmisɛnninw bɛna mun sɔrɔ tɔnɔ ye est-ce que denmisɛnninw bɛna fɛn sɔrɔ tɔnɔ ye an welela bi k'an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ balabu ekɔliso kɔnɔna na autorités bɛɛ tun bɛ dugutigilakaw tun bɛ an denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen tun bɛ an taara an y'an sigi bɛnbakɛya kan an ma bɛn kelen kan diɲɛ kɔnɔmɔgɔw k'a mɛn an kɔni ko an bɛ mun ɲini autorité fɛ autorité ka wuli k'a jɔyɔrɔ fa o de fɔra an bɛɛ lajɛlen ye président de la république n'a bɛ fɔ a ma Asimi Goïta a ye kumakan bɔ a k'a bɔ a sira fɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Barilabugu sifinnaka dɔw ka taa se dangada musolakaw ma o y'a fɔ cogo min na yarabi ala ka bɛnɲɔgɔnya sabati a ko la n'an bɔra ye 2023 san o viɲɛti kɔni o bɔra Agisa Z Maïga n'o bɛ tali kɛ meriba baarakɛla dɔ don ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Nafa b'a la parce que a b'a to collectivité bɛ wari sɔrɔ ni collectivité ye wari sɔrɔ yarɔ a bɛ fana b'a ka mɔgɔw sara baarakɛlaw sara fana comme a kan ka santé yarɔ bi santé bɛ collectivité domaine la éducation b'a collectivité domaine la hala ka mɔgɔw lakana sécurité o bɛɛ bɛ collectivité ka domaine kɔnɔ donc ni vignette ninnu fɛrɛ la wari mun bɛ don a b'a to a bɛ se ka ninnu bɛɛ kɛ
ibina ni ka moto sani papier on va faire un moment tu vas kana facture ibina ni moto sani papier ani ni moto koro do fana vignette koro na abu bolo salo ta par exemple il se ka présenter au papier fla de bateau vignette se ka faire atigema vélo vignette bi negeso oui keme sabay ka koro vignette moto do tumba bolo ba fu mo kamiko bien RS ani CT olu taye keme woro donc mun ka chabi mo baye ko sobe we Jakarta o ka vignette songo wa kelen ani keme fla donc ni temena Jakarta ka moto belebele moye oluko ni taye wa fla ni keme nani bon adaga ndo ya recette perception là du district mais en fongo anga yoro saba fana be mun bandeme o barala recette perception ko mun be commune 2 là bandeme a barala commune 4 recette perception fana bandeme a barala ani commune 6 ni tume tali ke Agisa Z Maiga Bamako meriba konna na afra to komuna yarabi ala ga nyagina nu sabati nam boray kulu lobe no ko association demeso oluga bara konte do warade ole wuliga jokoneta kasaka mununu salo ke bursu konna gelabe yoro mununa jango lakana bala kono o sabati lime yoro mununa kasaka fera kono ke ka dala sumusumuni kono ke amaula yasaka privatique dama samu kulu bala leba nyefo yanga lame min gelon kan kabu sokma na o ye nyenyin li bara do en min ke région du centre kono kata don kele minu na me ka kuma fo Mali kono kele sugu jumɛn de do anana an fɛ cogo di jɔn de y'a kokɔrɔ donbagaw ye solution jumɛn b'a la n'an sela k'o kunnafoni bɛ fara ɲɔgɔn kan an ka hakilinaw di ɲɔgɔn ma an bɛ se ka jamana ɲɛmɔgɔ dɛmɛ cogo min walasa yiriwali baaraw bɛ se ka boloda cogo min bɛn bɛ se ka sinsin Mali kɔnɔ cogo min ani hakilisigi bɛ na an ka jamana kɔnɔ cogo min an ka bi sɔgɔmada in baara o ye projet in baaraw kuncɛ baara de ye an ye laɲini minnu kɛ nin bɛɛ kɛla gafe y'an bolo an taara sɛgɛsɛgɛli min kɛ o gafe yɛrɛ de mɔgɔw ka sɔn a ma u ka ban ma o baara de ye sɔgɔmada in na ye munna u ka sɔn u ka ban ma parce que an taara min sɔrɔ kɛnɛ kan an ye min mɛn an y'o de sɛbɛn ni tume tali ke Samu Kulubali la a kɛnɛ kan kiri ministre so olu ka chef de cabinet no be tali ke Bakari Soliba Kulubali la ale fɛnɛ tuma kɛnɛ kan kuma min fɔ o filɛ bon on ka dɛmɛ jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ parce que n y'a fɔ cogo min na kɛlɛ kɛlɛma ka caman bali ka a ka hakɛ sɔrɔ ka sababu kɛ n'i y'a mɛn k'i bɛ hakɛ sɔrɔ k'a sɔrɔ e yɛrɛ ni yɛrɛ kisilen fɔlɔ donc ce qui fait que il faut que jamanaden minnu m'u sigiyɔrɔ la olu ka se ka sigi k'a sɔrɔ u jɔrɔlen tɛ k'a sɔrɔ u bɛ lakana kɔnɔ mais en même temps minnu bɛ yen fana n'olu tɔɲɔna fo ayiwa u ka bila u ka hakɛw kɔnɔ donc ministère jɔyɔrɔ ye min o de ye anw ka critique da minnu bɛ centrew la critique da minnu bɛ centrew la olu de bɛ ayiwa fɛɛrɛ kɛ pour que minnu bɛ yen n'olu mago bɛ justice la u ka se ka justice lasɔrɔ parce que ni e tɔɲɔnen don i ka hakɛ ma dafa i kan ka ɲɛsin justice ma ni justice tɛ yen i bɛ i ɲɛsin jɔ ma donc anw ka jɔyɔrɔ ye min ye o de ye an ka critique da minnu bɛ centre la an bɛna fɛɛrɛ kɛ pour que olu ka sɔrɔ u sɔrɔyɔrɔ la ni tume tali ke Bakari Soliba Kulubali la kiri ministre so ka chef de cabinet do ya fɔ cogo min na yarabi ala ka na hakilinaw sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye kulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɔni sigila sen kan transitaire olu tɔgɔ la n'a fɔ ma ko ATDM olu kɔni ye fara ɲɔgɔn kan ba kɔni kɛ u ka hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ u bɛ fara ɲɔgɔn kan jango ka se ka to k'u yɛrɛ tɔgɔ la kow ka se k'o ɲɛnabɔ a kɛnɛ kan min bɛ tali kɛ Aliou Koma fɔ ka taa se Seydou Kulubali ma an k'olu lamɛn an ye association ni sɔrɔ ka n'a bila sen kan a ma dabɔ dɔwɛrɛ kama an kɔni ye a jateminɛ association bɛ cogoya min na an b'a lajɛ an bɛ baarada min kɔnɔna na an bɛ se ka ɲɛda kura d'a ma cogoya min na an bɛ se k'an ka baarayɔrɔw ka hakɛw ɲini ka sɔrɔ a ma kɛ ni degun ni tɔɔrɔ ye cogoya min na bureau in bɛna mara ni bureau kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ani Mali transitaire bɛɛ lajɛlen ka hakilina ni idée de bɛ ta en compte ka baara kɛ pour que ka se ka bureau ni ɲɛnamaya o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen tuguni hali bi an b'an ka transition mɔgɔw fo k'u waleɲuman dɔn an bɛna fɛn caman waleya denmisɛnninw ka waleya min bɛ yen par exemple denmisɛnninw bɛ ko minnu na duguw kɔnɔ u bɛ se ka na cogo di ka na sɛbɛ sira ma an bɛ an sen olu la dɔɔni dɔɔni denmisɛnninw nɔfɛ tuguni. transitaires ka nin waleya in a diyara an ye a bɛnna ma ni fasodenw y'a faamu k'a fɔ ko bɛɛ k'i jɔyɔrɔ fa a tɛ i ka baara kɛlen dama ye k'a dɔn k'a fɔ i bɛ se ka dɛmɛ min don jamana ma k'o contribution kɛ on va se rendre compte que franchement dɔɔni dɔɔni an bɛ se kow la ko in bɛɛ jamana kelen tɛ s'a bɛɛ kɔrɔ. ni tume tali ke maa dɔw ka siraw la u y'a fɔ cogo min na yarabi ala ka hakilinaw sabati n'an bɔra ye ekɔliso min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko UNSP o kɔnɔna na faraɲɔgɔnba dɔ kɔni kɛra yen nɔ walasa an ka kanw o bɛ se ka don ba la cogo min na Mali lakɔlisow kɔnɔna na a kɛnɛ ka yen nɔ maa dɔw b'u ka sira di an k'olu lamɛn. kan ye fɛnba ye adamadenya na kan ye fɛnba ye sigida la kan ye fɛnba ye dugu kɔnɔ ani jamana kɔnɔ n'i ye kan
ka baara ka ɲa maaw sera kan na ka ɲa ka kan fɔcogo ɲuman dɔn ka kɛcogo ɲuman dɔn ka dɔn a ka ca la maaw ka hakilinaw baarali bɛ nɔgɔya ani faamuyali bɛ nɔgɔya. Gouvernement ye laɲini min kɛ c'est que tubabukan bɛ kalan école la mais an ka kan fana bɛ kalan. Donc an bɛ ka baara dɔ kɛ pour que dɔɔni tubabukan ka bɔ a la dɔɔni an ka kan fana ka don a la. Donc o de ye laɲini terminale ye. Mais pour le moment an bɛ kalan kɛ tubabukan de la. Gafe dɔ bɛ yen an b'a fɔ a ma curriculum. Donc curriculum o kɔrɔ denmisɛnninw bɛ école daminɛ bamanankan de la. Dɔɔni u bɛ don tubabukan na. Tigi laɲini ye ka jateminɛ kɛ ka filɛli kɛ faransikan ani an yɛrɛ ka kan ninnu sigiɲɔgɔnya bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya bɛ o sigiɲɔgɔnw kɔnɔna na o gɛlɛyaw ɲini k'u dɔn ani kɔfɛ k'a lajɛ ni fura bɛ se ka ɲini a la. An bɛ se ka sigi ni o de ye k'a fɔ fɛɛrɛ ka sɔrɔ bɛnkan ka sɔrɔ kan ninnu ni ɲɔgɔn cɛ u ka sigiɲɔgɔnya kɔnɔna na surtout bibi na an bɛ jamana bɛ cogo min na gɛlɛya min bɛ kanw ni ɲɔgɔn cɛ surtout faransikan o dogolen tɛ mɔgɔ si la donc an kɔni ka laɲini ye cogo min na bɛnkan bɛ se ka sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ u ka sigi kɛ hɛrɛ kɔnɔna na. Ni tun bɛ tali kɛ maa dɔw ka seereya la o y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka hakilina ninnu sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen kulu damadɔ olu kɔni farala ɲɔgɔn kan Sikasokaw fɛ yen nɔ a kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ ka se ka dunkojugu ani yuruguyurugu ka se k'olu kɛlɛ cogoya mun na baara in yɛrɛ a kɛra inabu fo ka taa se o tile olu ka fara ɲɔgɔn kan kɔni kɛra Sikasokaw fɛ yen walasa ka se ka nin baara in kɔni sigi sen kan yaasa ka pereperelatigɛ d'a ma Musa Gawusu Sisoko fo ka taa se Siyaka Kulubali ma an k'olu ka seereyaw lamɛn. K'a fɔ ko k'an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'an fanga kɛ kelen ye ko ka yuruguyurugu kɛlɛ. O ye ko ɲumanba de ye kɛ sabu mɔgɔ kelen tɛ se ka yuruguyurugu kɛlɛ jamana kelen tɛ se fo diɲɛ bɛɛ de ka jɛ k'u fangaw fara ɲɔgɔn kan u hakilinaw ka kelen ye pour que ka yuruguyurugu kɛlɛ. Nimisiriwasaba le sɔrɔ la parce que baara nin dabɔra minnu kama o ye musow ye muso minnu bɛ jago kɛ minnu bɛ commerce transfrontalier kɛ donc commerce nin filɛ bon fɛn min don sariya t'a kɔnɔ a tɛ kɛ sariya kɔnɔ donc an sariyatigiw de wele ka na pour que cogo min na ni o bɛ se ka baara kɛ cogo min baara bɛ se ka ɲɛ cogo min k'a ɲɛfɔ o ɲɛna parce que an ye mɔgɔw de wele ka na minnu bɛ baara ɲɛdɔn n'a bɛ se ka ɲɛfɔ muso min muso b'a faamu cogo min. Ni tun bɛ tali kɛ maa dɔw ka seereya la Sikasokaw fɛ yen nɔ a fɔra cogo min na yarabi Ala ka hakilina ninnu sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔ kan Umu Danbele min bɛ bolo. Karamɔgɔ Sidiki an bɛ taa sini jamana kan fɛn min ye sini minisiri min bɛ u ka jamana ni jamana wɛrɛw ko ɲɛnabɔli kunna u ka lajɛrɛ dɔ senfɛ sa y'a jira k'a fɔ k'a bɛna kɛnɛya bon dɔ sigi sen kan min bɛna ɲɛsin Abisa Abiba n'o ye Ethiopie ale faba ye a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye faranfinw ɲɛ sa k'a bɛ fɛ ko olu ka caya ni lajɛrɛ in kɔnɔna la n'an bɔra an bɛ taa Burkina Faso jamana kan Guinée-Bissau jamana ɲɛma Umaru Ambalo Sisoko ani ka fara CEDEAO ɲɛma dɔw kan olu ye taama kɛ arabadon ka taa Burkina Faso jamana kan taama in yɛrɛ senfɛ sa u y'a jira k'a fɔ Burkina donatɛmɛ fanga ɲɛma la n'ale ye Capitaine Ibrahim Traoré ye u y'a jira k'u bɛna dɛmɛ jatigɛ walikɛlaw kɛlɛli la walasa sew bɛ se ka sɔrɔ cogo min na n'an bɛra an bɛ taa Cameroun jamana kan ni waati in na fɛn min ye denmisɛnninla ka dɔ ye sa n'ale si bɛ taa san 6 ani san 7 ɲɔgɔn bonyankora a jirala k'a fɔ ko a ye marifaci wale ta ka ɲɛsin a ka mɛtiri muso ma a jirala ko mɛtiri muso in yɛrɛ ko a ma bɔnɛ a nin na nka ko fɛn min k'a jugunna kosɛbɛ ni waati in na finitigɛlakaw bɛ sɛgɛsɛgɛ la k'u min y'a to ni denmisɛnnin sera ka nin wale in kɛ cogo min na kɔfɛ an bɛ taa Togo jamana kan ni waati in na siraba kasaraw cayalen bɛ kosɛbɛ jamana fan caman fɛ fɛn min kɛra Togo jamana kan sa ni wale in kɛra kunna sini ko a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye camion citerne dɔ ye k'ale tora boli la ko tasuma wulila ale la ni k'a bolibaga ani maa 2 ko k'olu bɔnɛ u ni na n'an bɔra an bɛna Congo jamana kan Chinois maa 3 ale ni Congolais maa 1 a jirala k'olu minɛla Congo jamana kan ko ninnu ka baara tɛ dɔwɛrɛ sa ko ka maaw escroquer ni k'a fɔ ka maaw ɲɛnamini k'u bolofɛnw dragi u la ni waati n'a jirala ko dɔgɔ furancɛ in yɛrɛ kɔnɔna la k'u ye miliyɔn kɛmɛ caman ne minɛ nka tɛnɛndenw ko tɛgɛ dara ni maa ninnu kan u bɛ fanga tigilamɔgɔw ka bolo kan k'u min y'a to min bɛ k'u bila nin baara kɔfɔlen na karamɔgɔ Sidiki an tun ye min sɔrɔ ni kun y'olu dɔ ye. Umu Danbele y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka fura bɔ kojugukɛla bɛɛ lajɛlen ka woro ɲɛma